nɛgɛ ɲɛ 17 o bɛ Welesebugu sigida la o waati kelen na 13 bɛ Washington DC Amérique faba kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye, aw y'aw bisimila Mali kura kɛnɛ kunnafoni kan. Nin bɛ an ka bi kunnafoni kumaba bɛna tali kɛ ninnu de kan. Burkina Faso wulikajɔw kɛra bi jumadon Wagadugu Capitaine Ibrahim Traoré ka fanga dɛmɛbagaw 10 ni caman fɛ. U ye ɲɔgɔn dalajɛ lasigiden sow ɲɛkɔrɔ walasa ka jira k'u ma sɔn Amérique ni Grande-Bretagne jamanaw ka jɛ ka fɔ min bolonɔ bilala tile damadɔ tɛmɛnen. Baɲumankɛ Human Rights Watch ka kunnafoni dɔ kɔfɛ min ɲɛsilen bɛ mɔgɔ fagaw ma Burkina Faso jamana la. Seydou Yaro n'ale ye kunnafonidila ye Radio Omega la a bɛna kunnafoni walawala ye. Niger, Amérique lakana ministre so ɲɛmɔgɔ Lloyd Austin y'a jira alamisa don ko Rusila sɔrasiw sigilen bɛ pankuru jigiyɔrɔ n'o ye fiɲɛ bɔyɔrɔ dɔ la Niger jamana na ni Amérique sɔrasiw fana sigilen bɛ o yɔrɔnin kelen na. Ɲaamɛ fanga ye Amérique sɔrasiw wajibiya ka bɔ jamana kɔnɔ. Bi juma o ye diɲɛ kunnafoni labilalen hɔrɔnya don seli ye. O senfɛ Mali kunnafonidilaw ka soba o ɲɛmɔgɔ Banjugu Dante ale ye baro kɛ kuma falen-falenna ni VOA Bambara kunnafonidila Modibo Danbele. Ninnu de bɛna kɛ an ka bi jumadon kunnafoni kumabaw ye k'u lase aw ma ani kunnafoni wɛrɛ ka bɔ diɲɛ fan wɛrɛw la. An bɛ taa Burkina Faso n'a yɛrɛla k'a fɔ wulikajɔw kɛra bi jumadon Wagadugu Capitaine Ibrahim Traoré ka fanga dɛmɛbagaw 10 ni caman u y'u ɲɔgɔn dalajɛ Amérique ka jamana lasigiden so o ɲɛkɔrɔ walasa k'a jira k'u ma sɔn Amérique ni Grande-Bretagne jamanaw ka jɛ ka fɔ min bolonɔ bilala tile damadɔ tɛmɛnenw na. Baɲumankɛ Human Rights Watch ka kunnafoni dɔ kɔfɛ min ɲɛsilen bɛ mɔgɔ fagaw ma Burkina Faso la. Seydou Yaro n'ale ye kunnafonidila ye ka bɔ Radio Omega la. Ale ye kuma falen-falen kɛ ni VOA Bambara lasigiden Bagasi Kura ye nɛgɛjuru fɛ. Bidona dɔw le kun ye weleli kɛ jɛkulu dɔ olu de ye weleli kɛ ko ka taa taama min ye Amerika ambassade da la sabu olu fɛ min ye sɛbɛn min kun bɔra dɔgɔkun tɛmɛnen ka yira ka fɔ ko tɔɲɔnninw cayara. Olu ka hakilinata la a kɛra komi ni Amerika ambassade senba a senkɔrɔ. O le y'a to o y'a laɲini bidona ka se ka taa nka min ye o ka welelikan ye an bɛ se k'a fɔ ko a ma jaabi sabu jama min bɛ deli ka bɔ i n'a fɔ don tora n'u ye welelikanw lase o jama ma se ka bɔ o cogo la a bɛ komi mun y'a labɛn o ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra komi bɛnbaliya dɔ donna dɔw kun ka laɲini min ye o tun bɛ fɛ o ka sɛbɛn dɔrɔn de bɔ k'a di ambassade la nka dɔw fana kun y'a laɲini o ka taa o yɔrɔ la nka mun ma taa an sera ka seri dɔ sɔrɔ dɔw y'a yira k'a fɔ ko dɔw tun bɛ fɛ ka min ye ka taa nin fɛ ka se ka tiɲɛni kɛ o le y'a to mun fana y'a labɛn ni olu ka hakilinata la caman ma se ka bɔ an bɛ se ka min fɔ a ko la o le ye tan. Minnu ma diya o ye o ka nusagoya ye mun ye mun y'a kɛ o minnu fɛ Amérique fɛ. Olu fɛ komi Américains tɛ sɔn tɔɲɔni ma tubabukan na ko droit de l'homme c'est-à-dire ka adamadenw ka jogo ko bato donc Américains ɲɛ b'a la min bɛ kɛra bibi in na Burkina Faso maa gansan sabu waati dɔ la sɔrɔsiw ta baga maa gansan ma donc ale la ko Américains tɛ sɔn ale ko fasɔn na o ka adamadenw tɔɲɔ o la Américains u ye kuma fɔ donc caman ka hakilinata la o y'a miiri komi ne bɛ fɔ ko da don Burkina ka politique ko la kamasɔrɔ Américains tɛ sɔn o ka adamadenw ka jogo ko o b'a fɛ adamadenw ka jogo ko ka se ka bato a kunba dɔrɔn n'o tɛ foyi tɛ. Amérique dɛmɛ Burkina Faso ma dɔrɔmɛ miliyɔn 55 walima CFA wari miliyari 33 ɲɔgɔn o ye wari hakɛ ye min laseli kɛra Amérique jamana fɛ ka adamadenya Amérique walasa ka Burkina Faso ka adamadenya gɛlɛya kunbɛn o laseli nin kɛra alamisa don Amérique adamadenya dɛmɛ ɲɛmɔgɔ n'o ye Samantha Power fɛ kunnafoni di sɛbɛn dɔ kɔnɔ. Amérique ka dɛmɛ nin bɛna dumuni ni balo dɛsɛ ko kɔrɔtɛlenw ɲɛ o nafolo ninnu bɛna kɛ sababu ye ka Amérique jamana ka dɛmɛ kɔrɔtɛlenw bɛɛ lajɛlen kɛ Burkina Faso la ka se miliyɔn 158 ma kabini san 2023 nafolo sɔrɔ daminɛ ka da lakana cogoyaw kan. Kunnafoni labilalen hɔrɔnya diɲɛ fan bɛɛ
Argentine be jamanaw cɛ minnu bɔnɛna jɔyɔrɔba la san o san kunnafonidilaw ka hɔrɔnya jatebɔ la n'o bɔra kunnafoni la ka tɔnba fɛ n'o ye RSF Reporters sans frontières fɛ jumadon Norvège tora ayiwa jamana jɔyɔrɔ ɲuman na ka sɔrɔ Eritré bena jɔyɔrɔ laban na ka da tugu Corée du Nord keɲɛka nɔ na VOA Banbari lasigiden Dakar Nama Jara ale b'a kunnafoni walawala ye. Kunnafonidilaw ka tɔnba diɲɛ kɔnɔ n'o ye Reporters sans frontières ye RSF ka nin jatew bi juma kunnafonidilaw ka yɛrɛmahɔrɔnya sabatilen kan jamanaw kɔnɔ u ka baaraw hokumu kɔnɔ n'o ye liberté de la presse ye Faransi tun bɛ jɔyɔrɔ 24 na bi a nana jɔyɔrɔ 21 na nin jate in bɔlen kɔfɛ Anne Bokande baɲumankɛtɔn min bɛ kunnafonidilaw lafasa o ɲɛmɔgɔ dɔ ko nin jate ninnu bɛ tali kɛ kunnafonidilaw ka taabolo de kan ko n'o tɛ fɛn caman bɛ kunnafonidilaw jɛ Faransi jamana na jamana minnu jiginna RSF ka jate in kɔnɔ Afghanistan ni talibanw bɛ ɲɛmɔgɔya la a bɛ jɔyɔrɔ 178 na Burkina Faso bɛ jɔyɔrɔ 86 na ka sɔrɔ a tun bɛ jɔyɔrɔ 58 de la Togo 113 Équateur 110 Georgie 113 Argentine jamana fana nin se in na kunnafonidilaw yɛrɛmahɔrɔnya caman y'a jɛ bawo a tun bɛ jɔyɔrɔ 40 na nka nin jate in na Argentine nana jɔyɔrɔ 66 na Argentine jiginnen tan a sɔrɔla jamana kuntigi kura Javier Milei kelen ka fɔ marsi kalo tɛmɛnen ko kunnafonidiso min tɔgɔ Agence de presse publique ATELAM o ka datugu bawo a ye kunnafonidiso in jalaki k'a bɛ kunnafoni minnu di a man kan o de y'a to Argentine jiginna RSF ka nin jate in kɔnɔ o kama kunnafonidilaw ka tɔn RSF y'a jira ko kunnafonidilaw bɛ cogo min na Argentine a y'u lasiran kosɛbɛ ka da kan jamana kuntigi min tun y'a fɔ k'a bɛ kunnafonidilaw ka baara sariya labato k'a sɔrɔ kunnafonidilaw tɛ ka bila u ka baara kɛ u yɛrɛ sago la a ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min na RSF ka nin jate 22 kɔnɔ fana jamana minnu bɛ komi Corée du Nord Syrie Eritré Iran Chine kunnafonidilaw ka sariya batoli ka dɔgɔ kosɛbɛ bawo nin jamanaw na kunnafonidila caman minɛna dɔw tununa hali bi mɔgɔ t'u yɔrɔ dɔn. Niger kunnafoni labilali o hɔrɔnyalen bɛ farati la jamana na kabini sɔrɔdasi fanga dafiri min kɛra jamanakuntigi sugandile Mohamed Bazoum gɛn ka bɔ fanga la san 2023 juillet kalo la baɲumankɛtɔn Amnesty International y'o fɔ kunnafoni sɛbɛn dɔw kɔnɔ jumadon adamadenw ka jɔsariya tɔnba y'a sɛbɛn ko kunnafonidila minnu bɛ baara kɛ kɛlɛ nin kan olu bagabagaliw n'u minɛnu Niger jamana jihadi tɔnw bɛ baara kɛ yɔrɔ min na o bɛ kunnafoni bilala hɔrɔnya bila farati la Amnesty b'a sinsin a kan ko kunnafonidilaw bɛ u yɛrɛ ka baaraw jate minɛ siran fɛ bagabagaliw ni tajuru siraw ɲɛ k'a ba ɲini famaw fɛ u ka kunnafonidilaw bila ka bɔ kaso la ka sɔrɔ u ma dantigɛli kɛ minnu minɛna ka bila kaso la ka sababu kɛ u ye u ka kuma fɔcogo hɔrɔnya waleya walima ka sababu kɛ u ye kunnafoni nafama datugu foroba nafa kan diɲɛ kunnafoni labilalen o hɔrɔnyalidon seli sen fɛ Mali kunnafonidilaw ka soba o ɲɛmɔgɔ Banjugu Dante ale ye baro kɛ kuma falen-falela ni VOA Banbara kunnafonidila Modibo Danbele 3 mai ye diɲɛ kunnafonidilaw ka donba ye don min na ni kunnafoni a hɔrɔnya bɛ segin ma ni an ka jamana ta ka jate minɛ ni o ye Mali ye ni nin don ninnu sera a ka kan an ka hakili jigin kɛ ka miiri kɛ ka taasi kɛ an ye mun kɛ mun ɲɛna la mun ma ɲɛ la an ka se ka mun kɛ walasa baara bɛ se ka taa ɲɛ. A yɛrɛ bolo mun de ɲɛna ani daga da jɛngɛna yɔrɔ jumɛn na i ka kɔlɔsili la. Gɛlɛya caman b'an kan mais en même temps mɔgɔw continuera ka se ka baara kɛ bien que gɛlɛya ni tɔɔrɔw b'an kan. Mɔgɔw sera k'u gɛlɛya ka organe ninnu maintenir ka rédaction maintenir ani période min kɔnɔ c'est une période exceptionnelle o période exceptionnelle ninnu kɔnɔna na mɔgɔw ka liberté dɔw bɛ se ka bɔ su la waati dɔ la ka sababu kɛ jamana yɛrɛ lahala ni jamana min kɛlɛ la ani ni jamana min ni diɲɛ fan caman min ɲɔgɔn na kunnafoni dɔw bɛ yen ni min janto dɔw di la a bɛ na ni gɛlɛya ye a bɛ na ni ko dɔw ye donc jamanadenw kan k'i hakili to u yɛrɛ la o yɔrɔ fan ninnu na et puis en même temps ni jamana ni institution normaliw b'u place la ani min taw t'i place la
akicogoya kelen na ka loi anti cybercriminalité a talen o sariya in kan e bɛ mun de fɔ an ɲɛna gɛlɛya dɔw b'a kɔnɔ parce que a talen don minnu bɛ baara kɛ bɔlɔlɔsira ninnu de kan mais ni kiiritigɛlaw ye ko ta tuma dɔw la k'a jate i b'a sɔrɔ dɔ y'a ka kunnafonidi baara kɛ loi sociale de b'o protéger i kɛra télé ye kɛra radio ye kɛra presse écrite ye ni o y'a ka baara kɛ o sira ninnu fɛ a man ka se ka gɛlɛya sɔrɔ ko dɔw la mais a ye baara min kɛ o baara bɛ se ka taa yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔsira kan donc magistrat b'a ka journaliste qualité jateminɛ mais a b'a kɛ i n'a fɔ fɛn min taara ye bɔlɔlɔsira sanfɛla donc o la ka loi tɛ ka protéger o yɔrɔ in kɛ ne gɛlɛyaba ye baara in taabolo la mais je crois que partenaire minnu bɛ tɛmɛ ani justice mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o b'a to an da bɛ kuma ninnu caman na sinon a dɔw bɛ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ baara kɛli a b'a gɛlɛya kosɛbɛ kunnafoni la bi aw bɛna tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo di pour que bɛɛ ka se ka baara kɛ sariya bonyali hukumu kɔnɔna la mali sariyaw jɛlen don a yɛrɛ k'a fɔ sɔn i ka bɔ kalanso la min ye journaliste kalanso walima diplôme ka i bolo min ye diplôme supérieur ye en même temps i ka kɛ rédaction dɔ fana na i ka former ni former la yen yɔrɔ ni carte dir'i ma i bɛ se ka baara kɛ a kɛcogo la donc o yɔrɔ kɔni kama n'a kanu bɛ mɔgɔ min na o k'a sɔrɔ a kalan dɔ fana b'i la a bɛ se ka k'i baara la ladiriya la mais tulokungɛlɛya t'a kɛ ka baara in kɛ n'a danbe ye ani ka sariyaw bato n'i y'o kɛ a ka ca ala fɛ baara in bɛ kɛ ka sɔrɔ basi caman t'a la baara min don baara ɲɛnamaba de don mais baara gɛlɛnmanba a ka nɔgɔn n'i y'a sariyaw bato musow i bɛ se ka mun de fɔ olu fana ye o b'u jeniyɔrɔ fin différence bato in o se nin baara ninnu kɛli la dɛ baara ɲɛdɔn de fɔra a n'a kanu de fɔra ni kɛra cɛw ye kɛra muso vraiment bɛ se ka kunnafoni di baara ka kɛcogo la diɲɛ kunnafoni labilali hɔrɔnya don seli hukumu kɔnɔna na VOA banbara ye ci bila Campbell Gimbara ma n'ale ye Mali kunnafonidila min sigilen bɛ Paris o b'a hakilina di aw ma kunnafonilaw ka ko kɛlenw kan Mali kɔnɔ ani Sahel jamana bɛɛ lajɛlen na balimakɛ i ni wula ba ni wula m'aw fo ka waleɲuman dɔn ayiwa bi ye kunnafonidilaw ka donba ye e ka jateminɛ ye mun ye kunnafonidilaw ka hɔrɔnya kan Mali ni Sahel jamanaw bɛɛ kɔnɔ tiɲɛ don bi ye mɛkalo tile 3 ye kunnafoni di don gɛrɛngɛrɛnnen don ka ɲɛsin a ma tasibila ni miiri kan ka kɛ kunnafoni diko la Sahel jamanaw na kunnafoni nasira o ni kunnafoni dicogow kɔnɔna a kɛn bɛ gɛlɛyaba ye gɛlɛya ninnu bi sɔrɔla gɛrɛndɛ minnu talen bɛ ka Sahel jamanaw sɛgɛ i n'a fɔ ayiwa min ye banbanci walew kɛlɛli ye ka kɔn o banbanci wale ninnu kɛlɛli ye fanga yɛlɛma minnu kɛra o Sahel jamana ninnu kɔnɔ o fanga yɛlɛma minnu nana ni bɛnbaliya ye ɲɛselikɛ 4 kunnafoni di sow ani o jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ olu kɔni dugana ye u gulonna ye u ma se ka ɲɔgɔn faamuya cogo si la ayiwa baara kɛ ɲɛ la o gɛlɛya fana taara tuguni ka ɲɛsin kunnafoni di sow ma kunnafoni di so minnu sigilen bɛ o jamana ninnu yɛrɛ kɔnɔ n'o ye o jamana ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka kunnafoni di sɔrɔ ye a ye dayɛlɛ kunnafoni di sɔrɔ wɛrɛw ye minnu tun tɛ yenkaw ye i n'a fɔ Chinois jamana taw ani Russie jamana taw o yɛlɛmabolo ninnu kɔni bɛ tali kɛ gɛrɛya la gɛlɛya min bɛ kunnafoni di sira kan bi na an ka o jamana ninnu kɔnɔ n'a bɛ se k'a fɔ ko ɲɔgɔn faamu bɛɛ la don ɲɔgɔn faamu wɛrɛ min tali kɛ bɛɛ lajɛlen b'a fɛ k'i ka hakɛ makaran hakɛ in makaran ni kojugu o bɛ na ni ayiwa janton yɛrɛla ye ani sira ni jɔrɔ ye ka ɲɛsin kunnafoni dilaw ani o jamana ɲɛmaw ma ani o jamana tigiw ma bi na minnu bɛ jamana ɲɛkun tilennaw la yala kunnafonidilaw fana bɛ se ka kunnafoni jogo ɲumanw o bonya wa ani ladilikan sariyaw u bɛ se k'o labato kunnafoni diko cɛɲi kan ka labato a bɛ kalan de kalan min don i n'a bɛ bɔ kalanso la nka i bɛna waleya kɛnɛ kan a bɛ kɛ ni jɔsen dɔw ye jɔsen minnu bɛ kunnafoni yɛrɛ dili cɛɲi ɲini ani kunnafoni lakika yɛrɛ dili ani kunnafoni bɛ ta su na yɔrɔ minnu na olu fana makaran sariya b'o la diɲɛ seleke 4 maa bɛɛ lajɛlen kan ka sariya min labato nka o labatoli dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlaka la min bɛ ɲa yɛrɛ la sa o ye baara gɛrɛndɛ ye faamaw fɛ ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma min bɛ ɲa cɛlakaw la o ye kunnafonidilaw n'i ma ɲa i kɔni ye baara ta i b'a fɛ ka kɛ kunnafonidila ye il faut i ka baara in a siratigɛ bɛɛ lajɛlen de dafa siratigɛ bɛɛ lajɛlen dafalen ye mun ye kalan ni dɔnni kɔ ta tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen o de ka kunnafoni di ladiya la jɛlenya la tilennenya la ani kunnafoni ɲuman ayiwa an balimakɛ i ni ce la an ka foli bɛ i ye ni ce aw ka wele la bi ye diɲɛ kunnafonidilaw ka dɔn ye o hukumu kɔnɔna na kunnafoni caman ɲininkali kɛra Dakar Senegal n'u nusu y'a jira kunnafonidilaw ka lakanabaliya la u ka hɔrɔnya sabateli ani bagabagali minnu ɲɛsilen bɛ kunnafonidilaw ma Sahel la VOA banbara lasigiden Nama Jara ale ka laseli ka bɔ Dakar
Pour moi, la liberté... Ne fɛ n'a ko kunnafonidilaw ka bila ka baara kɛ u sago la a ka kan kunnafonidilaw ka se ka kunnafoni sɔrɔ k'u di i n'a fɔ sariya bɛ a fɔ cogo min na wa n'o sariya ma waleya kunnafonidilaw ka baara kɛ u yɛrɛ sago la o bɛ gɛlɛya. Presse pose problème. Pendangan sugu ye ɲɛma ye Afia FM la Sénégal faba la kunnafonidilaw bɛɛ ye kunnafondi gɛlɛya in de fɔ farafina jamanaw na. Yan kunnafonidilaw bɛ ka hakili falenw kɛ u yɛrɛ sago baara la u ka kunnafondi in kɔnɔ n'o ye liberté de la presse ye. Ibrahima Lissafaye kunnafonidila do Presse Afrique kunnafonidiso ɲɛmɔgɔ do ani kunnafonidilaw ka tɔn min tɔgɔ l'Association des éditeurs et professionnels de la presse en ligne a mana kunnafonidila minnu bɛ kunnafoni di bɔlɔlɔsiraw fɛ u ka jɛkulu o ɲɛmɔgɔ do ko Sénégali jamana na kunnafonidilaw caman tun minɛna kaso la u tun tɛ se ka baara kɛ u yɛrɛ sago la. La liberté de presse était hypothéquée et les journalistes n'osaient plus. Dankarla kunnafonidilaw ka yɛrɛma hɔrɔnya jɔsenw na o de kama u ye kunnafonidilan dɔw minɛ ka dɔw fana datugu kaso la nka bibi na o bɛɛ lajɛlen ko kɔrɔmanw ye sabula an jigi b'a kan k'a fɔ ko jamana maraba kuraw k'olu kɔni tɛna sɔn u ma k'u bɛna kunnafonidilaw ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔni lakana ani k'o makara wa an fɛ o bɛ se ka kɛ. Et que les nouvelles autorités vont veiller à ce que la presse soit libre, indépendante et très professionnelle. Et c'est possible. Kunnafonidilaw sinsina u ka lakanako kan jamanaw na Salifu Saganɔgɔ i ye kunnafonidilan ye ani Saheli jamanaw dɔnbaga dɔ de don. An kunnafonidilaw ninnu gɛlɛya mun b'an kan a ka ca lakanako gɛlɛya b'an na an bɛ baara kɛ cogo minnu kɔnɔ o gɛlɛya b'an na saraliko fana o gɛlɛya b'an na i mana jate minɛ Saheli yanfan ninnu na kunnafonidilaw ninnu caman u bɛ gɛlɛya kɔnɔ ka da kan n'u bɛ taa baara la kan lakanako bɛ na sabula u bɛ binkanni bɛ kɛ dɔw kan jatigɛwalikɛlaw bɛ binkanni kɛ dɔw kan u ka lakanako a gɛlɛya b'u kan kosɛbɛ kosɛbɛ. A ko fana farafina sifin minnu bɛ baara kɛ kunnafonidisow la waati kelen t'u la u ka baara in kɔnɔ u bɛ baara kɛ tuma bɛɛ nka u tɛ sara. Farafina Saheli yanfan n'a tile yanfan jamana caman kunnafonidilaw jango sifinw u bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔ. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. An tun y'a lasaw ma kunu ko Mali jatala tɔgɔmanba Solomani Sise ka jɔnjɔnba Carus d'Or tun suɲɛna a ka so nka kunnafoni laban b'a jira k'a fɔ ko o jɔnjɔn nin n'o ye sanuma ye a yera a ka so kunu fana. Aw ye to sɔgɔlen Mali kura jamukan kɛnɛ kan an bɛna aw tulo kɔrɔbɔ ni laseli ye ka sɔrɔ ka na an ka bido kumaraw tɔw lasaw ma. Salut Jenny. Salut Roger. Dans Vous et Nous, on parle de sujets qui vous parlent. Dans Vous et Nous, Africains et Américains se racontent et se rencontrent. Les dernières tendances mode, mais aussi les gadgets indispensables. Les avancées technologiques, l'entrepreneuriat de jeunes, un pont entre l'Afrique et le Nouveau Monde pour diffuser nos cultures. Et les bons petits plats. Yum yum, une bonne ambiance avec nos invités. L'émission explore les réussites, les ambitions et les aspirations africaines. Elle montre une Amérique loin des clichés à taille humaine. Vous et nous. C'est vous. C'est nous. C'est vous et nous. Awa halisa aw bɛ Mali kura de kunnafoni kɛnɛ kan Mali bagabanci jɛkulu kɔrɔ minnu bɛ ka fanga kɛlɛbolow kɛlɛ Mali kɔrɔyan fan fɛ olu y'a jira k'u bɛ ka jɛkulu kura dɔ sigi sen kan lajɛ laban dɔ la CSP n'o ye cadre stratégique permanent ka cidenw y'a jira ko politikitɔn kelen bɛna sigi sen kan min bɛ Azawad maradenw ka ɲininiw ta a baɲumankɛtɔnw marifakulu ka yɔrɔ caman minɛn'u la wasan na Mali sɔrɔdasiw fɛ Bamaju ka dagayɔrɔ la lakana na Kidal sigida minɛnen kɔfɛ min kɛ maraturulenw ka dagayɔrɔ ye ani k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲinini o yɔrɔ fanfɛla la ani Mali furancɛ fan ka yɛrɛma hɔrɔnya ko ba ye o jamana fanga bolo. Amérique lakana minisiriso ɲɛmɔgɔ Lloyd Austin y'a jira alamisa don ko Rusi sɔrɔdasiw sigilen bɛ fiɲɛbɔyɔrɔ dɔ la Niger jamana la ni Amérique sɔrɔdasiw fana sigilen bɛ o yɔrɔnin kelen na Niamey fanga ye Amérique sɔrɔdasiw wajibiya ka bɔ jamana kɔnɔ. VOA Bambara kunnafonidila Modibo Dambele ale b'a kunnafoni la kalamɛ.
irisilakaw ka finitigiw olu bilali ka na sanfɛ saridasiw ka sanfɛ pankunu dagayɔrɔ la ɲame bɛɛ irisiw ka saridasiw ani ameriki saridasiw magɛrɛ ɲɔgɔn na sigiyɔrɔko la wagati min na Washington ani Moscow u kɔni wakila fɔlen de ɲɔgɔn kɔ Ukraine kɛlɛko la a ɲiningalen ni waleya in kama kunnafoni baro dɔ senfɛ alamisadon Lloyd Austin ni o ye Ameriki jamana ka finitigilakaw ka minisiri a ko irisiw ka saridasiw nali ko o tɛ basi gɛlɛn ye olu ka finitigilakaw makarani konya la saridasiw ka sanfɛ dagayɔrɔ ni a bɛ wele ko base 101 an ka finitigilakaw bɛ yɔrɔ min na o ye Niger sanfɛ finitigilakaw ka dagayɔrɔ ye ni ale bɛ u ka pankunu jigiyɔrɔ kɛrɛfɛla la jamana faba kɔnɔna la irisiw bɛ so mun kɔnɔ o mabɔlen don wa o ni an ka finitigilakaw ta o tɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛla la wa ni an ka minɛnw fana tɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛla la a ka kuma la kunnafoni dɔ senfɛ Hawaii a ɲiningalen fana kunnafoni dɔ senfɛ Moscow Irisi jamana ka famayaso ka kuma la tɛmɛna Kremlin Dmitry Peskov ma ni kuma in sɛbɛntiya a ma galontigiya k'a fɔ ko irisiw bɛ nin dagayɔrɔ la a y'a yira dɔrɔn k'a fɔ ko Moscow kɔni bɛ kan a ka baarakɛɲɔgɔnya kologiriya ni farafin jamanaw ye hakilila bɛɛ kan ko saridasuya sira fana bɔ o la Niger fanga ye dansigi u ni Ameriki jamana ka saridasuya baarakɛɲɔgɔnya la ni a yirala k'a fɔ ko Washington ye ni tinti olu kunna fankelen ko fanfɛla la ani ko Ameriki jamana ka toli ko o yamariyalen tɛ sariya sira kan avril kalo camancɛ la Washington sɔnna k'a fɔ ko a b'a ka saridasiw 1000 kɔ ko k'o labɔ kumaɲɔgɔnyaw kɔni bɛ sen na Washington ani Niger jamana ni ɲɔgɔn cɛ saridasiw mabɔli o bɛna kɛ cogoya min na ni laseli kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen Ameriki jamana ka saridasiw ka ɲɛmɔgɔ mun janbɛ farafina gun na États-Unis u ka sanfɛ pankunu drone o camanba de bɛ Agadez kɛrɛfɛla la ni jɔra ni $100 miliyɔn kɛmɛ hakɛ ye avril kalo la Irisi jamana ka kalan lakɔgɔ la olu kɔni sera ɲame wagatini min na jamana a ye u ka irisiw ka saridasiw marama fɛn fɔlɔ olu sɔrɔ Zambi jamana ka namarako o fɛnɛmali hakɛw o ye ɲɛta sɔrɔ a siɲɛ fɔlɔ la san 10 kɔnɔ ka kɛɲɛ ni Transparency International Zambi ka fɔta ye jamana faamaw ko u ka cɛsiri ka sariya taama ni o tilennenya sabati namara kɛlɛli la o ye nɔ bɔ Cathy Short bɛ a kunnafoni ɲɛnamaya ka bɔ Lusaka Zambi jamana na ni VOA Bambara kunnafoni dila Mariam Traoré ka bayɛlɛma ye Zambi u ka kokajɛ cakɛda Transparency International Zambi ɲɛmɔgɔ Maurice Nyambe ye a lase VOA ka kunnafonidiso kan Lusaka ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ sen na yurukuyuruku kɛlɛli ka ɲinini baaraw taabolo ka gɛlɛ ko min yɛlɛnnen don ka taa diɲɛ fan bɛɛ ni waati ninnu na fɛɛrɛ minnu bɛ sen na minnu fanga bonyalenba don walasa ka se ka yurukuyuruku kɛlɛ ka bɔ foroba yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na diɲɛ kɔnɔ koɲɛw fanga bonyalen don Maurice Nyambe ale min ye cakɛda Transparency International Zambi ɲɛmɔgɔ ye ko Zambi ale ye yɛlɛma don a ka ko la ni kuru 4 ye IPC ale ka jate a bɛ daminɛ 1 na ka taa 100 na fu o b'a yira k'a fɔ ko aw ka cogoya man ɲi yuruguyurugu fanfɛla la o ye juguman ta juguman ye 100 o b'a yira k'a fɔ aw ye jamana ye mun ni ale ka mara jɛlen don kosɛbɛ yuruguyurugu kɛlɛliko la ni san 10 laban ninnu kɔnɔna la Zambi kow firila fɔlɔ o kɔfɛ ni san 3 laban na an ye jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ mun bɛ bɔ 37 la ka na 100 la bi an nana 37 la ni cakɛda kulu in n'o ye Transparency International ye APC n'a ye bolongɔni turu ni hakilina fɛɛrɛw kan min bɛ ka laɲini diɲɛ jamana caman fɛ walasa ka se ka dɔ fara baara fanga kan yurukuyuruku bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ forobacaw la ko k'u labɛnnen don ni hakilina taabolo kura wɛrɛw ye ani ka fara sɛgɛsɛgɛli baaraw hakilinaw sigili kan sen kan a kulu n'o bɛ wele ko APC ye yurukuyuruku yira de i n'a fɔ taabolo gɛlɛnba min bɛ dan sigi fanga la ani ka fara kɛnyɛrɛye caw kan Dunuya wari bomba FMI ka san 2023 kunnafoni gafe labilalen senfɛ ye a yira k'a fɔ ko mara kɛko ɲuman ani ka fara yurukuyuruku kɛlɛli ka Zambi b'a yira de k'a fɔ ko dɔ faralen don yurukuyuruku fanga kan u ka jamana kɔnɔ ani fɛnɛ ko ka fara fɛnw sɔngɔ yɛlɛni kan fo ka taa se cakɛda minnu bɛ sigi sen kan jɔli baaraw kan k'olu ka baaraw ɲinini dayɛlɛni walankatara jamanatigi kɔrɔ Edouard Chaga Lungu ka jamana mara senfɛ san 2015 ka se san 2021 ma ni
pataki kofɔlen min labilala FMI fɛ ye a yira fɛnɛ ko nafolobamugu camanw de be minnu bɛɛ lajɛlen ladonna sɔrɔ yiriwali sira baara dɔw fɛ walasa ko ka se k'u ka forobayɔrɔw labɛn i n'a fɔ sirabaw dilanni ko n'o baara dɔw yera i n'a fɔ sirakuraw dayɛlɛli ka ɲɛsin yuruguyurugu ma. Julie Shibita hakilina baara minnu sira dayɛlɛna sɔrɔ na siraw fɛ ani fɛnɛ ka fara baara siraw dayɛlɛli ka jamana kɔnɔna la ka ɲɛsin Zambi musow ma sigira sen ka baɲumankɛ tɔn fɛ min ka baara bɛnnen don hakɛw lakɛɲɛni ma cɛw ni musow fan fɛ ye a lase ko muso minnu tun bɛ ɲɛkunya la Zambi jamana kɔnɔ ko olu caman baw de ye gɛlɛya sɔrɔ politiki sira nasiraw fɛ ani ka fara yuruguyurugu siraw kan. Ye ɲiningaliw jaabi min bɛ tali kɛ u ka kɔkɔrɔmadonni kan. An ye wulikajɔ kɔkɔrɔmadon baaraw kɛ walasa dɔ ka se ka bɔ yuruguyurugu la. O ka se k'a to musow ka se ka wuli k'u yɛrɛ labila ni ka dɛmɛ kɛ ka taa u ka sigiyɔrɔw yiriwali ko kun kan. Yuruguyurugu tɛ ye min na. Bawo yuruguyurugu ale de kelen don ka musow fanga dɔgɔya u ka marali baaraw la. Ani fɛnɛ ka fara u ka ɲɛkunya ɲini kan n'o bɛ wele ko leadership nanzarakan na. Kabiri Zambi jamanatigi Hakende Hichilema sugandira ka bila jamana fanga kunna. Y'a ka wulikajɔ fanga bɛɛ yuruguyurugu kɛlɛli ma a ye layidu ta k'a fɔ ko nin ko ye ko yafa tɛna k'a ma abada bawo ko taabolo gɛlɛnba de don. Felix Nunkuluza ni ale ye Zambi nafolosoba n'o bɛ wele ko Trésor de la Zambie o ɲɛmɔgɔba ye dɔ fara a ka wulikajɔ baaraw kan ni mara kɛko ɲuman ye walasa ko ka se ka yuruguyurugu kɛlɛ a ye nin laseli ninnu kɛ lajɛrɛ senfɛ Washington a ko an ye cakɛda dɔ bila sen kan mun bɛ se ka nafaw minɛ ani ka fara yuruguyurugu kɛlɛli cakɛdaso kan an ye cakɛda wɛrɛ bila sen kan mun ka baara ye nafaw kaniyɔrɔ ye cakɛdaso min sigilen don yuruguyurugu kɛlɛli kɔ kan ale ye foroba cakɛda 21 de ye finitigilakaw ani yɔrɔ wɛrɛ la minnu bɛ baara kɛ yaasa ka se ka nafa bɛ fan o fan a ka se ka minɛ ni u sɔrɔla yuruguyurugu sababu la. Laseli min kɛra jamanatigi Hakende Hichilema fɛ a ye jalakili kɛ kosɛbɛ ka taa yuruguyurugu fan fɛ min yirala maa caman fɛ i n'a fɔ a ye bolongɔni turu ka taa fanga sinamatɔnw fan fɛ politiki ko kun kan o min fɛnɛ jatira i n'a fɔ subaga gɛn jamanatigi kɔrɔ ale ka fanga mara waati. Zambi jamanatigi sinsina kan ko yuruguyurugu kɛlɛli ɲɛsinen tɛ maa si jalakili ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la fanga sinamatɔnw san 2022 waati Zambi jamana ɲɛmɔgɔw ye kiritigɛ cakɛda dɔ sigi sen kan sɔrɔ yagubayali ni nafolo ko kun kan min bɛ wele nanzarakan na ko tribunal des crimes économiques et financiers k'a kun de ko ka se ka sɛgɛsɛgɛli baaraw boloda joona ka tigɛ da yuruguyurugu kow bɛɛ lajɛlen kan nka ko kabiri nin cakɛda in sigira sen kan fo ka se bi ma maa si kelen tɛ yen min sera ka ɲanga kɔnɔ. Nin tun ye VOA ka kunnafonidila Cathy Short ale ka laseli ye ka bɔ Zambi jamana faaba kɔnɔ Lusaka VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Traoré. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires, son site voaafrique.com et sur ses plateformes numériques pour prendre part à ce forum réalisé dans nos studios à Washington. À très bientôt dans Washington Forum. Ayiwa ni bɛna dan sigi an ka bi kunnafoni la aw bɛ se k'an sɔrɔ bɔlɔlɔsira kan n'o ye www.voabambara.com ani an ka fiɲɛ siraw fɛ YouTube, Facebook ani Instagram kan aw ni ce aw k'an bɛn waati wɛrɛ la. Salut Jenny. Salut Roger. Dans Vous et Nous, on parle de sujets qui vous parlent. Dans Vous et Nous, Africains et Américains se racontent et se rencontrent.
Les dernières tendances mode, mais aussi les gadgets indispensables. Les avancées technologiques, l'entrepreneuriat de jeunes, un pont entre l'Afrique et le Nouveau Monde pour diffuser nos cultures. Et les bons petits plats. Yum yum, une bonne ambiance avec nos invités. L'émission explore les réussites, les ambitions et les aspirations africaines. Elle montre une Amérique loin des clichés à taille humaine. Vous et nous. C'est vous. C'est nous. C'est vous et nous.